اللهم ارزقنا القناعة. Ala, an b'a ɲini i fɛ, i ka an garijɛgɛ kaari la. اللهم حببنا في صلاة الجماعة. Ala, an b'a ɲini i fɛ, i ka jamaseli kanu don anw na. اللهم ذكرنا يا مولانا بالموت كل ساعة. Ala, an b'a ɲini i fɛ, i ka anw hakili lajigi, ya anw sɛmɛyɔrɔ masa, i ka hakili jigi saya la waati bɛɛ lajɛlen. اللهم احشرنا يا ربنا مع النبي المصطفى صاحب الشفاعة. Ala, an b'a ɲini i fɛ, i ka an kafo, ya an tigi, ka fara nabi ɲuman kan min ye sugantili jɔn ye, min ye sɔrɔnadonni tigi ye. Ala, an fara a kan. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، Ala, an bɛ tanga ɲini kɛ e fɛ ka bɔ dɔɔni ma, dɔɔni min ni nafa t'a la، ومن قلب لا يخشع، i k'an kisi ka bɔ dusukun ma, dusukun min n'a tɛ siran i ɲɛ، ومن عين لا تدمع، i k'an kisi ka bɔ ɲɛ ma min tɛ ji bɔ، ومن عين لا تدمع، i k'an kisi ka bɔ ɲɛ ma min tɛ ji bɔ، ومن عين لا تدمع، i k'an kisi ka bɔ ɲɛ ma, ɲɛ min tɛ ji bɔ، ومن نفس لا تشبع، i k'an kisi ka bɔ ni ma min tɛ fa، ومن دعاء لا يسمع. i k'an kisi ka bɔ duwawu ma, duwawu min n'a tɛ mɛn. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، Ala, an bɛ tanga ɲini k'i fɛ ka bɔ dɔɔni ma min tɛ nafa kɛ، ومن قلب لا يخشع، ani ka bɔ dusukun ma min tɛ siran i ɲɛ، ومن عين لا تدمع، ani ka bɔ ɲɛ ma, ɲɛ min tɛ ji bɔ، ومن نفس لا تشبع، ani ka bɔ ni ma, ni min n'a tɛ fa، ومن دعاء لا يسمع. ani ka bɔ duwawu ma, duwawu min tɛ mɛn. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، Ala, an bɛ tanga ɲini k'i fɛ ka bɔ dɔɔni ma min tɛ nafa kɛ، وعمل لا يرفع، Ala, i k'an kisi ka bɔ baara ma, baara min tɛ kɔrɔta، وعين لا تدمع، i k'an kisi ka bɔ ɲɛ ma min tɛ ji bɔ، ونفس لا تشبع، i k'an kisi ka bɔ ni ma min tɛ fa، ودعاء لا يسمع. i k'an kisi ka bɔ duwawu ma min tɛ mɛn. اللهم إنا نسألك علما نافعا، Ala, an bɛ deli dɔɔni la min bɛ nafa kɛ، وقلبا خاشعا، ani dusukun na min bɛ siran i ɲɛ، ولسانا ذاكرا شاكرا، ani nɛnkun min bɛ e Ala kosuma, min b'i barikada، ولسانا ذاكرا شاكرا، ani nɛnkun min bɛ e Ala kosuma, min bɛ barikada kɛ، وعملا صالحا متقبلا، ani baara la min ye baara ɲuman ye min bɛ minɛ، ويقينا صادقا. ani dɛngɛnɛya min tiɲɛtigiyalen don. اللهم إنا نعوذ بك من الموت وكربته، Ala, an bɛ tangani ɲini kɛ e fɛ ka bɔ saya ma a n'a gɛlɛya، والقبر وغمته، ani ka bɔ kaburu ma a n'a dibi، والصراط وزلته، ani ka bɔ sirata ma a n'a ka cɛnɛ، ويوم القيامة وروعته. ani alikiyama jɔdon a n'a jatigɛ. اللهم إنا نعوذ بك من الموت وكربته، Ala, an bɛ tangani ɲini kɛ e fɛ ka bɔ saya ma a n'a gɛlɛya، والقبر وغمته، ani kaburu a n'a a jɔrɔ a n'a hami، والقبر وغمته، ani kaburu a n'a jɔrɔ a n'a hami، والصراط وزلته، ani sirata a n'a ka cɛnɛ، ويوم القيامة وروعته. ani alikiyama jɔdon a n'a jatigɛ. اللهم إنا نعوذ بك من الموت وكربته، Ala, an bɛ tanga ɲini kɛ e fɛ ka bɔ saya ma a n'a gɛlɛya، والقبر وغمته، ani kaburu a n'a jɔrɔ a n'a hami، والصراط وزلته، ani sirata ani a cɛnɛ، ويوم القيامة وروعته. ani alikiyama jɔdon a n'a jatigɛ. اللهم اجعلنا نخشاك كأننا نراك، Ala, i k'anw kɛ an bɛ siran i ɲɛ i n'a fɔ an ɲɛ b'i la، وأسعدنا بتقواك، i ka anw kunnaja ni e siran ɲɛ ye، ومتعنا برؤياك، i ka anw damuta ni e yeli ye، واجمعنا بنبيك ومصطفاك. i ka anw ka fɔ ka fara i ka nabi ɲuman kan ani i ka sugantili jɔn. اللهم اجعلنا نخشاك كأننا نراك، Ala, an b'a ɲini i fɛ, i k'an kɛ an ka siran i ɲɛ i n'a fɔ an ɲɛ b'i la، وأسعدنا وأسعدنا بتقواك I ka anw kunnadiya ni e Ala siranya ye. ومتعنا برؤياك I ka an damuta ni e Ala yeli ye. واجمعنا مع نبيك ومصطفاك I ka anw kafo ka fara i ka nabi ɲuman kan ani i ka sugantili jɔn. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين A Ala, i ka silamɛya dɛmɛ, i ka silamɛw bonya. اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين A Ala, i ka kɔrɔtali kɛ n'i ka fisamantiya ye ɲɛ ani diinɛ kumakan fila la. اللهم أهلك الكفرة والمشركين A Ala, i ka kafiriw halaki ani filankafow, أعداءك أعداء الدين minnu ye i juguw ye, minnu ye diinɛ juguw ye. اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا A Ala, i ka silamɛw lasegi ka taa i ka diinɛ la segili la min cɛ ka ɲi. اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا A Ala, i ka silamɛw lasegi ka taa i ka diinɛ ma segili la min ye segili ɲuman ye. اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا A Ala, i ka silamɛw lasegi ka taa i ka diinɛ ma segili la min cɛ ka ɲi. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان A Ala, i ka jihadikɛlaw dɛmɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان A Ala, i ka jihadikɛlaw dɛmɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان A Ala, i ka jihadikɛlaw dɛmɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. اللهم انصرنا على أنفسنا A Ala, i ka anw dɛmɛ an yɛrɛ kun kan. اللهم انصرنا على أنفسنا A Ala, i k'an dɛmɛ an yɛrɛ kun kan. اللهم انصرنا على أنفسنا A Ala, i k'an dɛmɛ an yɛrɛ kun kan. اللهم استجب دعاءنا A Ala, i k'an ka duwawu jaabi. واشف مرضانا I k'an ka banabaatɔw kɛnɛya. وارحم موتانا I ka hinɛ an ka suw la. وأهلك أعداءنا I k'an juguw halaki. ولا تخيب فيك رجاءنا I kana an ka jigi waaro e Ala la. واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا I k'an ka baaraw dafa ni ɲuman tɔw ye. اللهم بلغنا مما يرضيك آمالنا A Ala, i ka anw lase an ka nataw ma kabini fɛn na e Ala bɛ jɛn ni min ye. اللهم ول أمورنا خيارنا A Ala, an ka ɲɛmɔgɔya a di an ka maasugantilenw ma. اللهم لا تول أمورنا شرارنا A Ala, an ka ɲɛmɔgɔya i kana di anw la maa jugumanw ma. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا A Ala, i ka funu ani ka dimi o kɔrɔta ka bɔ anw ma. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا A Ala, i ka dimi ani ka funu i k'o kɔrɔta ka bɔ anw ma. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا A Ala, i ka dimi ani ka funu i k'a kɔrɔta ka bɔ anw ma. ولا تؤاخذنا بما فعلنا A Ala, i kana anw minɛ ni fɛn ye an ye fɛn min waleya. ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا A Ala, i kana anw minɛ ni fɛn ye nalomaw ye fɛn min kɛ anw na. ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يرحمنا A Ala, i kana mɔgɔ bila anw na an ka junubu sababuya la, maa min tɛ siran i ɲɛ, maa min tɛ siran i ɲɛ, min tɛ hinɛ anw na. اللهم طهر قلوبنا A Ala, i k'an dusukunw saniya. وأزل عيوبنا A Ala, an ka lebuw i k'a wuli. واكشف كروبنا A Ala, an ka gɛlɛyaw i k'a wuli. وتولنا بالحسنى A Ala, i ka fara an kan ni ɲumanya ye. واجمع لنا خير الآخرة والأولى A Ala, i ka kafoli kɛ anw ye diɲɛ ni lahara hɛrɛ la. اللهم أصلح أحوالنا A Alahu taala, an ka lahalayaw dilan. اللهم ألف بين قلوبنا A Ala, i k'an dusukunw fara ɲɔgɔn kan. اللهم اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا A Ala, i k'an ka baaraw dafa ni ɲuman tɔw ye. اللهم برحمتك الواسعة أمنا. Ɛ Ala, i ka anw labɔ n'i ka hinɛ ye, min ye hinɛ yiriwalen ye. اللهم اكفنا شر ما أهمنا وغمنا. Ɛ Ala, i ka an wasa fɛn tɔɔrɔ ma, fɛn min y'an hami ani fɛn min y'an jɔrɔ. اللهم على الإيمان الكامل والكتاب والسنة جمعا. Ɛ Ala, ɛ Ala, i ka anw fatu limaniya kan, min ye limaniya dafalen ye, ani kitabu ani sunna u faralen ɲɔgɔn kan, ya Allah. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا. Ɛ Ala, i ka Kuranɛ kɛ anw ye diɲɛ kɔnɔ an jɛɲɔgɔn ye. وفي القبر مؤنسا. I k'a kɛ anw ye kaburu kɔnɔ ɲɛnajɛbaa ye. وعلى الصراط نورا. I k'a k'an ye sirata kan nɔrɔ ye. وفي القيامة شفيعا. I k'a k'an ye alikiyamadon kɛnɛ kan surunadonba ye. وإلى الجنة رفيقا. I k'a k'an ye ka taa alijinɛ na jɛɲɔgɔn ye. ومن النار سترا وحجابا. I k'a k'an ye ka bɔ tasuma ma sutura ye ani hijabu ye. ومن النار سترا وحجابا. I k'a k'an ye ka bɔ tasuma ma sutura ye ani hijabu ye. ومن النار سترا وحجابا. I k'a k'an ye ka bɔ tasuma ma sutura ye ani hijabu ye. ومن النار سترا وحجابا. I k'a k'an ye ka bɔ tasuma ma sutura ye ani hijabu ye. وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. Ɛ Ala, i k'a kɛ anw ye dalilu ye ka taa hɛrɛ kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ani ɲɛmɔgɔ ye n'i ka fisamantiya ye ani ka funaseriya ani ka ɲumanya, ya masa min e de ka ɲi ka tɛmɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen kan. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. Ɛ Ala, i ka yɔrɔ jan kɛ anw n'an ka kataw junubuw cɛ, i n'a fɔ i ye yɔrɔ jan kɛ cogo min na kɔrɔ ni tilebi cɛ. اللهم نقنا من خطايانا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Ɛ Ala, i ka anw saniya ka bɔ an ka kataw junubuw ma, i n'a fɔ fini jɛma bɛ saniya cogo min na ka bɔ nɔgɔ ma. اللهم اغسلنا من خطايانا بالماء والثلج والبرد. Ɛ Ala, i ka anw ko k'an saniya ka bɔ an ka kataw junubuw la ni ji ye ani gɔmiji ani sanbɛlɛni. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ɛ Alahu taala, e de ye yafa masa ye, yafa ka di i ye, yafa anw ma. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ɛ Ala, e ye masa min ye, e de ye yafa masa ye, yafa ka di i ye, yafa anw ma. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا. Ɛ Ala, e de ye yafa masa ye, masa ɲuman, muɲu masa, masa belebele, yafa ka di i ye, yafa anw ma. اللهم عافنا. Ɛ Ala, i ka anw lafiya. واعف عنا. I ka yafa anw ma. وتقبل منا. I ka an ka batow minɛ an ye. وقبلنا. Ɛ, i ka sɔn anw na. وتب علينا. I ka tubi minɛ anw kan. وسامحنا. I ka hakɛ to anw ye. بفضلك يا أرحم الراحمين. N'i ka fisamandiya ye, ɛ masa min e de bɛ hinɛ ka tɛmɛ hinɛba bɛɛ lajɛlen kan. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ɛ an tigi, i ka an ka bato minɛ an ye, e Alahu taala, e de ye mɛnni masa ye, min ye dɔnni masa ye. تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. I ka tubi minɛ anw kan, y'an sɛmɛyɔrɔ masa, e Ala, e de ye tubi minɛ masa ye, min ye hinɛ masa ye. واغفر لنا وارحمنا يا مولانا إنك أنت الغفور الرحيم. I ka yafa anw ma, i ka hinɛ anw na, ya anw sɛmɛyɔrɔ masa, e Ala, e de ye yafa masa ye, e de ye hinɛ masa ye. ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. I ka anw kisi ka bɔ hami ma ani jɔrɔ ma ani gɛlɛya belebele. ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. I ka anw kisi ka bɔ hami ma ani jɔrɔ ma ani gɛlɛya min ye gɛlɛya belebele ye. اللهم متعنا بالنظر إلى وجهك الكريم. Ɛ Ala, i ka anw damuta ni filɛli ye ka taa i ɲɛda ma, min ye ɲɛda ɲuman ye. اللهم متعنا بالنظر إلى وجهك الكريم. Ɛ Ala, i ka anw damuta ni filɛli ye ka taa i ɲɛda ma min ye ɲɛda ɲuman ye. اللهم متعنا بالنظر إلى وجهك الكريم. Ɛ Ala, i ka anw damuta ni filɛli ye ka taa i ɲɛda ma min ye ɲɛda ɲuman ye. اللهم اجعلنا مع الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. Ɛ Ala, i ka anw kɛ ka fara i ka jɔnw kan, jɔn minnu bɛ yen ni kɔɲɛ de bɛ boli u jukɔrɔ nɛɛma alijinɛw kɔnɔ. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. U ka weleli fɛn o la, o de ye saniya b'i ye, ya Ala. U ka foli fana u ni ɲɔgɔn cɛ alijinɛ kɔnɔ, o de ye kisi ye. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. U ka weleli laban, o de ye k'a fɔ tanu bɛ Ala ye min ye dannifɛnw ma ye. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Ɛ anw tigi, i kana anw minɛ n'an filila walama n'an ɲinana. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Ya Ala, i kana doni giri da anw kan i n'a fɔ i ye min ɲɔgɔnna da mɔgɔw ka maa minnu kɔnna anw ɲɛ. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Ɛ ya anw tigi, i kana doni da anw kan, doni min se t'an ye ni min ye. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Ɛ Ala, i kana doni da anw kan, doni min ni se t'an ye n'a ye. واعف عنا. I ka yafa anw ma. واغفر لنا. I ka yafa anw ye. وارحمنا. I ka hinɛ an na. واعف عنا. I ka yafa anw ma. واغفر لنا. I ka yafa anw ye. وارحمنا. I ka hinɛ an na. واعف عنا. I ka yafa anw ma. واغفر لنا. I ka yafa an ye. وارحمنا. I ka hinɛ an na. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. E de ye anw sɛmɛyɔrɔ ye, i k'anw dɛmɛ mɔgɔw kan minnu kɛra kafiriw ye. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. Ɛ Ala, i kana anw dusukun jɛngɛ i kɛlen kɔfɛ k'an kanda. I ka dili kɛ anw ma ka bɔ e Ala yɔrɔ hinɛ la. إنك أنت الوهاب. E Alahu taala, e de ye sɔnni masa ye. Ayiwa, amin. Ala taala ka duwawu minɛ. An balimaw, a Sheikh Muhammad Jibril a ka duwawu min ni o dara aw tulo ka, ayiwa, bamanankan na, o de ye nin. An b'a ɲini Alahu taala fɛ, an ka duwawu, Alahu taala k'a minɛ an ye. Alahu taala k'an bɛn sawaba ma. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله من الشيطان الرجيم.